Novembre kalo tile 15 sa kalo 11 na san 2025 an bɛ Joyila Baningo faaba la sabula an balimamuso dɔ nana an fa n'an karamɔgɔ ni Fadilatu Sheikh Ali Badara Sangare kana a sɛgɛrɛ fɔ Joyila bi o min tɔgɔ ye Astan Jalo ka bɔ Kangaba sabula Ala ye a yira ale la ko Hayidara ka kalanden dɔ bɛ yen ko Ali Sangare k'a fɔ a ka taa dugawu ɲini a fɛ o yirala la sugu la fɔ siɲɛ 3 buyango a sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ ka an fa n'an karamɔgɔ ni a Sheikh Ali Badara Sangare ka a yɔrɔ ɲini fɔ ka na a ye Joyila ya a karamɔgɔ ye a yamaruya ni yɔrɔ min ye ni Sherif Osman Madani Hayidara k'a fɔ a kana sigi Baningo a kana faso dilan i n'a fɔ ale yɛrɛ Hayidara mago b'a la k'a kɛ cogo min na o de la a kɛlen don ka wulikajɔ ani cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ pour que faso bɛ se ka dilan cogo min na pour que a yɛrɛ karamɔgɔ ka kumakan bɛ se ka sabati cogo min na a bɛ o baara min na o ma dogo diɲɛ maa si la ale y'a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ta ka feere Ala ma o de la Ala ye a ka bonya a n'a ka kɔrɔtaw a n'a ka nɔrɔ Ala ye o bɛɛ bange a ɲɛda kan Ala ka jɔnɲuman min mana nin ɲɛda barikama ye faamubaga minnu bɛ ni olu ye nin ɲɛda barikama ye u na i yɔrɔ ɲini ka na u ɲɛ da i kan sabula u yɛrɛ b'a dɔn ni cɛ in nalen don mission dɔ de kama wa ni mission ma dafa a ti taa an bɛ dugawu kɛ sija ani kɛnɛ kuntalajan ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo ka o di an n'an karamɔgɔ ma an ka diinɛ dɛmɛ jatala minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan olu ye ja min sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ an ka ja ninnu seereya ɲɔgɔn fɛ inshallah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kasiran ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya kuwatal iman. Mbadum bishina anni sojale be Baningo faaba kono Joyila ya ambe sukura la an yɛrɛ ka denbaya kɔnɔ bi Ala barika la an balimamuso a bɔra Kangaba mara kɔnɔna na ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na ka na an fɛ Joyila ya Baningo ka na dugawu ɲini na an fɛ ka na Ala wele an yɛrɛ fana ɲɛ an balimamuso n'o ye Sitan Jalo Madame Siribe a bɔra Kangaba kɛrɛfɛ dugu la ka ɲɛsin Joyila ma Baningo ka na dugawu ɲini na an fɛ yan o la an nisɔndiyara kosɛbɛ ni a ka lahalaw ye ka ɲini Ala fɛ a bɛna dugawu min ɲini an fɛ ani minnu kun bɛ an kan ani minnu bɔra yan Ala k'an bɛɛ ka dugawu minɛ a ye n wele telefɔni na a ko Badara Ali Sangare don an ko ne don ko Hayidara ka lasigiden Baningo Joyila n ko ne don ko daba masaba Ala ye n ci i ma n'o ye kunnafoni ye ka na dugawu ɲini na i fɛ ko a bɛ su 3 bɔɲɔgɔnko bɔ a b'a ye kibaruya la k'a fɔ Hayidara ka kalanden min sigira Joyila min tɔgɔ ye Badara Ali Sangare a kana dugawu ɲini fɛ a ka hamiw la a n'a ka gamiw la ɲɛnamaya kow ka ca siɲɛ 1 ni 2 fo ka taa se siɲɛ 3 ma a kɛra sɛbɛ ye a fana wulila o la ka n wele k'a fɔ a yɛlɛla réseau kan Ala barika la a ye numéro sɔrɔ TikTok sanfɛ wajulu la a ye numéro ye dɔrɔn a y'a ta a ye n wele a yɛrɛ kun t'a dɔn k'a bɛna n sɔrɔ cogo min na wa n sɔrɔ la n y'a ɲini a fɛ n ko bɔn n'i ye kibaruya ye k'a fɔ i kana dugawu ɲini Hayidara ka kalanden fɛ a n'a ka lasigiden fɛ Joyila ya ko Baningo Joyila ko Ali Badara Sangare n ko tuma i b'i labɛn i bɛna dugawu ɲini na Ala barika la a y'a ɲɛfɔ n ye k'a fɔ a bɛna ɲɛfɔ sotigi ye ni o ye yamaru di ani ka diɲɛ di ko baara bɛ kɛ hukumu kɔnɔna na n ko tɛ baasi ye o y'a kɛcogoya ye diɲɛ ɲininen kɔ cɛ fɛ awa Siribe ye sira d'a ma bi ka bɔ Kangaba ka ɲɛsin Joyila ma yan a ɲuman donnen na wuladaani na sisan bisimilaliw kɔfɛ nka an bɛ nin kɛ seereya ye silamɛw ɲɛkɔrɔ Ala ka jɔnw ɲɛkɔrɔ
o ka dakuren fila foli dama ani aka walwala le fitini nganye anyare nyakoro o ko fa mi soro ka ala wele ka dugo ke ani ka kuma labonge na jara lay nin kanen ka ami foli nyeshi anga jamana famo ma ka foli nyeshi jamana denyma bema ka foli nyeshi an fana karamo ma Sayyid Sharif Usmani Madani Aidara anaka demaya be ani jamiya ansardin islamiyya tonne be ani kanyo be ani bayakala be o kofe ambe kila ka foli nyeshi anjugu mako mogo munu ba nyini ka amu tu che ka ndoya beni ka barado ambu fana fo o fana be dolaw olu kala go shikara sababu de ye ala yere anga koye yira ambala musula ka bora fo kangaba kanavea olu kala go shibige sababu de Manchester sagani wati be opma jugu ga juguya abin nafa min yamma sabai na ya don abadabla opma amba nyini anjugu fali be ku jija ku Chester na ala ka jeye abalma ke Badra Ali Sangare bango duela dakuren flamnu dambala musuma aka foli ke o kotu benengo fana ayla ala nunu ye chogomina aka nyefoli doni nganyo ka anga soro ka dugo labo ke ani ka foli ke na ala sola ala so wala so ne bola kanga ba dugu kono ka bo dugu mi dabali o ne ko ni sugola abi shan sababo ko ngana duwa nyini karamogo fe Ali Sangare ka bo Joila Aidara ka kalande yirana na sugola shan saba nya fo sotigi yana akoko ngana ambo tana ka bi anna duwa nyina ka tla ka duwa ka na ka demai ka duwa ke karamogo yare shini kene abi ala bulala ka jana amen ala ka na udem ala ka na suta ala ka kisi ka tanga ala ka jamala ala ka basigi ala ka nyini fengo ke soro fen ala ko ka ala ya kama ira boya kama Aidara kanu kama so gara so Allah ayra balam so boraka no foni disisa ka fo ala ya irala ka fo an fana karamogo ka kalande be duela ya ko Ali Sangare bango ko kana dugo nyini na anfaya ko shengele shenfla fo ka se shen sabama ne su ndigi de mangaya o miye kiborai awa nuware kumana ka fo ale ayeta o de ato ale ne ka nimero nyini ka nyoro nyini ka wele ka kla ka nyina a chefe mina o dugo nyini na o koni ye koyi min dara kaneka ngam mo be yoro jumena ni yoro ina ne ka kalandew ne kanubo ani minu ndale do ana ni me anyere sheria ni femba do de ka fo an fana ngara mo ya ambla baramina ambuka wa akalla nyine mi jien kono o bambulo o de la ala bi son ka mo ci ama ale tokola note ayambla mina nangundo ka ale kunda ye fiyo ko Aidara ka mo doela ko ali opmani wasa ere anga nyumulo anande mo bulu ka fo ala yele du min da yeraka anyebe kola akulobe kola ko che kanga bani yanga jam kabi dugu jarabe sranka fo ka se wulada nama dugo nyinena opma ami dugo kai kagla ga dugo nyina arefe mo mi yere ye ni ngonu yeta ede ba nyedo yemi wa ede ba nyedo ayira la chuko na ede bo nyodo mene ga la nyine mi an ga kuma yemi ere tege ma gwanzan sabu ma gwanzan fona manga ni ngwe opma ni ko badi wa andal mala fona sababu nyuma bi soro nani dugo ke ka sababu ke anyere anga nyama be fara nyonga ka dumbala ni de kono o mbala e ko de 17 gi alama andal mala nani min fabike hal na masaga fengla anyere madola
an bɛ se ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ Ala ka jɔn dɔw kan Ala yɛrɛ o mujizaw kana hali n'o ma kɛ ni an yɛrɛ ka dɔnniya yɛrɛ ye o kuma gɛlɛya min bɛ sen na an bɛ dugawu k'a la ko minnu bɛ sen na ye tɔɔrɔ minnu bɛ yen an bɛ dugawu k'a la an bɛ fɔlɔ k'a daminɛ sababu ɲuman min an bɛ kala ɲɔgɔn na n'o ye Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara ye an b'ale de fo k'ale de barikada k'ale de waleɲuman dɔn nin bɛɛ ye wasaba ye ale ka kow la bi sɔgɔmada in na an balima dɔw bɔra Segu an balimakɛ Sidi Koyita o kɔ tɛmɛnen kɔ ani an balimakɛ Yaya Siribe o farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Segu ka na an fɛ yan ka na foli la ka na dugawu ɲini na olu bɔra yan wulada na olu bɔra yan hali olu ma se Segu Ala sɔnna fana mɔgɔ bɔra kangaba ka na dugawu ɲini na ne bɔ don min Bamako a bɛ miiri jigin o don la ne bɔ don Bamako dɔw ko ne mago sara ko sabu bɛɛ bɛna dugawu ɲini ne fɛ Yirimajɔ Kadɔbugu la bɛɛ bɛ ne dɔn Kadɔbugu na Yirimajɔ Kadɔbugu ni dɔnna ni anw de ye mɔgɔ fɔlɔ minnu ye wajulu ka dugukolo ka anw de don a dɔnna ni anw ye mais ko i dɔnni bɛ yɔrɔ min na n'i bɔra yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'i bɛ tunu ne ko ne tɛ tunu sabu ne bɛ Ala ka baara ni n karamɔgɔ ka baara la ne tɛ tunu ni n donna hali kuluwo la Ala bɛ cɛw ni musow kɛ ka yɔrɔ ɲini ye barikatigiw ni dugadenw o de la an nana an ye sanga kɛ an bɛ wajulu kɛ yan tabalikan wari 40 ni jama cayara ma 16 o ko est ce que k'an tɛ segin Bamakɔ wa n ko non Bamakɔ tɛ karamɔgɔ y'an bila baara de la yɔrɔ minnu dayɛlɛ la a y'olu to yen a ye taa yɔrɔ datugulen dayɛlɛ a bɛ fɔ o ma ko cɛya o ye kiraw ka baara de ye ani nabiɲumanya baara diɲɛ kuma bɛɛ fɔra an ma an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka to Ala kɔ sazu min bɔra yan ko n bɛ kuma min fɔ n da la ko cɛ si tɛ se k'o fɔ ni dusukun ma lamɛn ni limaniya ye wa ale y'a lamɛn dɔrɔn ale y'a dɔn nin ye Ala ka cɛ ye ne ko ten n ko Ala ka cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn hali Ala ka musow bɛ ɲɔgɔn dɔn ni jɔmina nana sigida la sisan heure 2 ni kɔrɔnɛ cɛ ni jɔmina wɛrɛ bɛ yen a b'o ɲini k'o ye jɛnɛyakɛla mana na yan sisan bilahi su 2 a b'a jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ɲini yan sisan a b'o dɔn hali sigarɛti mina ni o reso yan sisan mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigarɛti min sigida la yan a bɛ mɛku minɛ o bolo yɔrɔ bɛɛ o tuma ni sigarɛti minaw ye mɛku minɛ ɲɔgɔn bolo jɔminaw ka jɔn mɛku minɛ ɲɔgɔn bolo sunkurutigɛlaw ka o sunkurutigɛ affaire kɛ ɲɔgɔn fɛ zonw ka o affaire kɛ ɲɔgɔn fɛ munna an silamɛw tɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ munna an silamɛw tɛ kuranɛ gafe tila ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ la o la n'an b'o kɛ o b'a yira ko an binna wa an ka diinɛ bɛ bi an tɔgɔ la o tuma nin ye danaya dɔ de ye ka dɔ fara anw yɛrɛ ka limaniya kan ka yira n'an k'an cɛsiri an n'an jurumu Ala bɛ k'an yira cɛw la an n'an jurumu Ala bɛ k'an yira musow la an dalen b'a la an ye min ɲini Ala fɛ Ala sɔnna o wa Ala ye min ɲini k'an k'o kɛ an y'an seko kɛ o jɔ da i se wa an dalen b'a la ɲinifɛn bi sɔrɔ n y'o fɔ k'o tamakiya bɔ bɛɛ la fɛn o nɔn kun nka o mɔgɔ foyi tɛ fɛntigi la diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ yen min ka bon ni Ala ye anw ye Ala minɛ Ala b'anw bɔ don dɔ ne ye n sigi ka n ka telefɔni dayɛlɛ numéro 20 ni kɔ b'a kɔnɔ numéro t'a kɔnɔ o don min bɛ se ka 50 ci a ko n k'a ta numéro t'a kɔnɔ min bɛ se ka 2000 ci ko n k'a ta a bɛɛ ye 200 400 n'a tɛmɛn'o kan f'i k'a ɲɛfɔ a ɲɛna a kɛcogo juru donna wale nin fɛn in kan ka ɲini ka d'i ma o n'a ɲɔgɔnna numéro 20 ni kɔ bɛ maa min kun 50 tigi t'o la o ka se ka maaya k'o kan kabi ye o mago bɛ Ala de la n'o tɛ o numéro man ka garder o nka o bɛ garder parce que in tanzurullaha yanzurukum bon o tuma ni maa min y'a kɛ Ala b'a k'i ye n'i ye gileki bɔ Ala ye langolo tɛ taama an bɛ sɛgɛn min kɛ ani mɔgɔ minnu bɛ na k'an janfa ka taa olu tɛ fɛnw ye minnu kan ka mɔgɔ tɔɔrɔ hali dɔ bɛ na sisan dugawu ɲini na i fɛ i bɛ dugawu k'a ye a mago bɛ ɲa a bɛ tɛmɛ la a t'i fo bilen o tɛ foyi cɛ dɔ bɛ na a bananenba
a dɔgɔtɔrɔ dɛsɛra diɲɛ bɛɛ dɛsɛra i bɛ kuma ala fɛ k'a furakɛ ni ala tɔgɔ ni kira tɔgɔ ye ani i karamɔgɔ tɔgɔ ye a bɛ kɛnɛya a bɛ taa a bɛ tila k'i lagosi ka kuma jugu f'i ma kun an b'o bɛɛ kun mais olu bɛ tila ka sara diɲɛ yɛrɛ la yan min bɛ sara olu la an mago t'o la nka min bɛ sara an ye ko n'i ye ɲuman kɔni kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ bin hali ni a tigi m'a dɔn ala bɛ mɔgɔ bila o bɛna ɲuman in sara o tuma o la an bɛ ɲuman minnu kɛ olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka nafolo minnu bɛ tiɲɛ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu b'an gosi minnu b'an namara minnu b'an nɛgɛ k'an ka fɛnw tiɲɛ minnu bɛna furaw minɛ minɛ k'o dun u tɛ fɛn d'an ma olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ nafolo ye min tɔgɔ ye miliyari o bɛna d'i ma dafɛ si tɛ se k'a kunbɛn i ka sɛgɛn tɔnɔ don o don o bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa nkalontigɛlaw a tɛ fitiri seli a tɛ safo seli a bɛ ɲɛsin tilebin fɛ a bɛ seli ta ni wulusukɔnɛ ye kirikara kiri manamanakaw nka diɲɛ bɛɛ anw fa dana ma maa si mɔgɔ tɛ ne ka seli ko la ale yɛrɛ bɛ seli a tɛ seli maa si t'a ɲɛɲini parce que bɛɛ dan b'a la an bɛ seli nka ni wari sɔrɔla dɔrɔn k'a tɛ seli parce que bonya mana sɔrɔ dɔrɔn fo k'i sɔgɔbɛ de kabi sisan an b'a yira ni min kɔni ko wogoloni de b'anw bolo k'o de y'an ka wari sɔrɔla ye anw fa dana ma wogoloni ma fɛn k'an ye ni fɛn sɔrɔla n'u ko wogoloni don o wogoloni kafiri bɛ tigɛ dɛ parce que an ye mobili poussé yan wogoloni ma poussé jinɛ ma poussé an y'a poussé an tɛgɛ la anw ye mobili poussé hali sisan ni bɔra sisan ne ka da la mobili jɔ mɛ i b'a fɔ garaji a bɛɛ wɔrɔla ka fili ɲagasa kɔnɔ ala ka jɔn nɔfɛ nka anw ma foyi sɔrɔ jɔn bolo ni faneni ni baneni tɛ an b'a fɔ an b'a kunji a donna a bɔra hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir foyi de tɛ ni ala tɛ wa ala yɛrɛ de b'aw fɛ o de la ala bɛ maa min fɛ a b'a tugu o kɔ ka barika don a la ni ala fana bɔ la a b'i bɔ a tigi kɔ pewu o la ne b'a fɔ a ye a kana jɔ an yɛrɛ la a kana nata mɔgɔ la an bɛ to min dun yan n'a na man di o y'an ta ye an bɛ to nɔgɔlan kelen min dun yan o y'an halala ye an b'an disi gosi o kan an tɛna taa polisi la an tɛna taa gendarmerie la diɲɛ ta ni lahara ta bɛɛ nka n'a yɛrɛ diya an bɛ misi faa don o don nka o kɔ tɛ kɛ hɛrɛ ye tuma dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ n'an yɛrɛ halala don ko ne ka mɔriya ni n ka dɔnniya yɛrɛ y'a kɛ an k'a kɛ ɔhɔ ni o musajabu ma kɛ aw min na o tigi bi balocogo b'o kɔnɔ kan dɛ pour que k'an kisi o ma an ka sɛbɛ kɛ an bɛ to ka dalilu fili an sen kɔrɔ dɔɔni dɔɔni o tuma an bɛ dugawu kɛ an balimamuso ye ka dugawu k'a furukɛ ye furukɛ fana ye mɔgɔ ye ni muso k'i ma ko ala ye fɛn mɔgɔ dɔ yira n na siɲɛ kelen ni fila ni saba i ka da o la fana ka da o tigi la i b'o tigi ye k'i muso bila ka taa ye o fana ye danna dɔ de ye aw kɛra nin bɛɛ seere ye an b'a ɲini ala fɛ an balimamuso sitan mago bɛ min na a n'an yɛrɛw ala k'an mago ɲa an balimamuso sitan mago bɛ min na a n'an yɛrɛw ala k'an mago ɲa ne dalen b'a la muso dɔw bɛ yan minnu y'a to cɛ ta la n dalen b'a la cɛ dɔw bɛ yan minnu kɛra laadiri ye n dalen b'a la den dɔw bɛ yan minnu kɛra dugaden ye n'olu farala ɲɔgɔn kan hali ni kosɔn ma ye anw na an n'an b'a la o dɔw bɛ sɔrɔ yan kosɔn mi y'o dɔw la o tuma dugawu min bɛ kɛ yan bicogo t'a la o dɔw kosɔn o tuma ala k'a kɛ aw bɛɛ kosɔn ala k'an bɛɛ mago dilan ala ka yafa an ma ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka dɔɔni juguw cɛ ala ka bɔda di den barikama cɛ ni muso caman ala k'a d'a ma an b'a ɲini sisan yɛrɛ fɛ n'a bɔra yan badara ale tɔgɔma ko a k'o ɲɛɲini o ka se ka da nka tɔ ma sɔrɔ o kɔfɛ k'a ɲini fana an balimamuso ba ya fana fɛ kulubali badara ale tɔgɔma kun o k'o ɲɛɲini ni ala ye siw di ka kelen fila ni saba ni fɛn sɔrɔ k'a caya dɔɔni o ka dɔn ma da ala k'a ko nɔgɔya ala k'a teliya ala kira kama sirifiw kama salli ala muhammadu amin